Bon, ko mogo do de ale jiharu ka ka muso nɔfɛ jiharu ye mun ye i b'a fɔ i ka muso ma nye i haramuyalen do ne bolo komi n b'a ko haramuyalen do n bolo cogo min mana y'a dɔn mɔgɔ ba haramuyalen d'i bolo i tɛ se ka s'o ma n b'a ko haramuyara n bolo cogo min dɛ e fana haramuyara n cogo la k'i ka muso haramuya i bolo komi i b'a ko haramuyara i bolo cogo min jiharu ye nin de ko dɔ ye nin kɛ a ka muso la mais ale tun tɛ jiharu kiri dɔn kuma in fɔlen kɔfɛ ani muso ye jɛɲɔgɔnya kɛ bon n'a tun b'a dɔn n'a b'a dɔn a b'a fɔ wagati min a b'a dɔn wa jiharu kɔni ye haramu ye a tɛ bɛn a b'o dɔn mais kafara min b'a nɔfɛ a tun t'o de dɔn gunosɛmɛni ko nin yɔrɔ la a ko n'i bɛ ko dɔ dɔn ko nin ye haramu ye mais kafara min b'o nɔfɛ n t'o de dɔn a ko ni o ko in kɛ i nana dɔn kafara b'a nɔfɛ kafara in b'i kan a ko misaliya mɔgɔ min jɛra a ka muso nɔfɛ sunkalo la a yɛrɛ b'a dɔn ko a haramuyalen don o de y'a to a nana ciden ma ko halakitu halakitu ne halakira ciden ko mun don a ko n jɛra n ka muso nɔfɛ sunkalo tile la an suto a b'a dɔn haramuyalen don parce que a nana halakira mais cɛ in tun t'a dɔn ko kafara b'a nɔfɛ cɛ in ko i bɛ se ka jɔn ka hɔrɔnya wa ko ayi a ko bɛ se ka kalo fila su k'u tugu ɲɔgɔn na wa a ko nin min sɔrɔ ni su de ko n dɛsɛra ka sabali de ka to yen n suntɔ de y'a kɛ a ko i bɛ se ka misikina 60 la dumuni a ko sotigi du tɛ madina yɛrɛ min ye fanta ye ka ne ni ka dumɔgɔw bɔ kafara binna ka bɔ a kan wa mais a tun t'a dɔn ko kafara b'a kan mais kafara ma bin ka bɔ a kan wala nin tigi n'a tun a b'a dɔn a b'a kuma in fɔ wagati min a b'a dɔn ko jiharu ye haramu ye a tɛ bɛn dɛ mais kafara min bɛ jiharu nɔfɛ a t'o de dɔn kafara in b'a kan a y'a dɔn ko kafara b'a kan cogo min ani muso ye jɛɲɔgɔnya min ka bɛ tobe ka taa ala ma kala yafa deli a bɛ kafara in bɔ mais n'a tun t'a dɔn ko jiharu yɛrɛ ye haramu yɛrɛ de ale tun t'a dɔn ko jiharu yɛrɛ de kojugu a t'a dɔn ko haramu don ni a ye jiharu in kɛ o de la foyi t'a kan rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana wala junaha alaykum fima akhtatum bihi walakin ma ta'malat bihi qulubukum na tun t'a dɔn ko jiharu yɛrɛ de haramu ye a t'o de dɔn pewu ale ɲana foyi tɛ jiharu a tɛ jiharu yɛrɛ de kiri dɔn a y'a fɔ mais a nana dɔ de sisan foyi t'ale kan parce que ale tun t'a dɔn de mais ni a tun b'a dɔn jiharu ye kafara jiharu ye haramu ye mais kafara min b'a nɔfɛ a tun t'o de dɔn kafara in b'a kan donc tu vas sur d'autres missions nous allons aller sur là muso ni ko ku ta le ga tigo ko ma ko ni na la muso ni wajiba ko kana na ba ka budo no ko zo a ko ni ta le ko ni ta le tigo kenna bon ko do ko ale ka muso aba hijabu kono be hijabu da ba yere sutura mais o be du munun kono du nye etasi de bon e b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ sanfɛ ni muso in b'a ka so kɔnɔ o b'a ye k'a sɔrɔ hijabu t'a la ko cɛ b'a fɔ a ka hijabu dɔ o walicɛw kana ye ko ale ka se ko to a la ko hali bi hijabu b'a kan ka mɔgɔw to sanfɛ nu min bɛ sanfɛ n'u b'a ye n'a y'a dɔn cɛw b'a ye wagati min a k'a ka fenêtre datugu u b'a ye ni yɔrɔ min ye a k'o yɔrɔ datugu ou bien u b'a ye yɔrɔ min a ka bɔ o yɔrɔ la mɔgɔ kana ye ou bien a ka hijabu dɔ o wagatini n'a bɛ yɔrɔ min n'a y'a dɔn n bɛ kinto ni yɔrɔnin u bɛ ɲɛ k'u to sanfɛ i ma ɲina bɔ ye i ma nu u bɛ ye ni wo min ye k'a datugu i ma hijabu dɔ i yɛrɛ la sani ka bɔ o yɔrɔ la donc a bɛ muso kɔni ka de mɔgɔ o mɔgɔ ye wali cɛ de a kani ye i k'i yɛrɛ hijabu an bɛ n ka don minnu kɔnɔ an b'a ala deli ala ka bɔda de d'a ma mais muso minnu b'a kɔnɔ i seko damayira bɛɛ n'i ka laɲɛsira n'i ka limaniya i yɛrɛ sutura i kan'u ye de cogoya bɛɛ la i yɛrɛ sutura k'i ye diɲɛ degun min filɛ nin ye diɲɛ tɔɔrɔ min filɛ nin ye o ka nɔgɔ ka tɛmɛ kaburu degun ni kaburu tɔɔrɔ kan o ka nɔgɔ ka tɛmɛ lahara ka tɔɔrɔ ni lahara ka degun kan